maa minnu tun kamana ganin bɛ aw ka minɛnw nacogo ɲuman na ka bɔ jamana kɔ kan ka na an ka jamana kɔnɔna la o hami n'o jɔrɔ banna sabu so barikama maaw nana don aw jigi kɔrɔ ka se ka o baara kɛ a kɛcogo ɲuman na. So barikama ye cakɛda ye min ka baara bɛnnen bɛ ka aw ka minɛnw ta ka bɔ jamana kɔ kan ka na n'a ye an ka jamana kɔnɔna la ka sɔrɔ baasi fosi ma aw ka minɛnw sɔrɔ duguma sira fɛ jikan sira fɛ fo ka taa se sanfɛ sira ma. Wa u ka baara bɛnnen tɛ o dɔrɔn ma, u bɛ transit baaraw kɛ, logistique, manutention fo ka taga se terrain feereli ani soko ɲɛnabɔli, commerce général u bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ jamana in fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Aw maa minnu bɛ ko aw mago bɛ so barikama maaw la, aw bɛ se ka u wuli ka u sɛgɛrɛ Amdalaikaw fɛ yen nɔ. U bɛ immeuble Seku Tarawele la Kati taga sira la. U ni pharmacie Luxe Beauté Boubacar Keita u man jan ɲɔgɔn na. Walima ni taama ka gɛlɛn aw minnu ma, aw bɛ se ka u to aw sigiyɔrɔ la ka u wele nɛgɛjuru sira la 65 50 27 45 nanzarakan na 65 50 27 45. U ka nimero sabanan fana bɛ yen ni o ye 62 08 84 72 nanzarakan na 62 08 84 72. A y'aw jigi kɛ so barikama ye, a tɛ fɔ aw jigi kɔ. Bi ye tɛnɛn ye avril kalo tile 27 san 2026. Aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso mandi la, an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni aw ka wagati cogoya. An bɛ aw ladɔnniya ko nin ye aw ka kunnafoni wagati selen. Bakuruba kunnafoniw na an ka lakana ministre général de corps d'armée Sadio Kamara ka fatuli an da bɛna don la fo ka taga se Mali ni Maroc ye bolodi ɲɔgɔnma min kɛ jamanadenw ka lafiya kama. An da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na. Kɔkan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma, aw bisimila. Ka kɛɲɛ ni Bamanci wale tigilamɔgɔw ka waleya jugu ye, u ye min ta ka ɲɛsin an ka jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kati ni jamana in yɔrɔ caman na. A kɛra sababu ye ka an ka lakana minisiri ni o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye ka ale bɔnɛ a nin na fo a ka denbaya kɔnɔna la. Kunnafoni bɔra an ka jabaranisoba ni o ye ORTM de ye yɔrɔ la. A jira la min ye an ka lakana minisiri maaba kun don wa a jɔyɔrɔ tun ka bon kosɛbɛ lakana sabatili la an ka jamana kɔnɔna la. An b'a fɔ ko Ala ka hinɛ a la, Ala ka da lahara sɔn sumaya ani maa o maa bɛ yen nɔ ni u fatura. Avril kalo tile 23 san 2026 min ye an ka ministre malien des affaires étrangères Abdoulaye Diop ale ye Maroc maaba dɔw bisimila an ka jamana kɔnɔna la ni o dɔ ye u ka lakana minisiri fo ka taga se u ka minisiri min ni ale ka baara bɛnnen bɛ u ka kuranko ɲɛnabɔli ma ani min ye Maroc lasigiden min bɛ ba Maliba kɔnɔna la yan nɔ lajɛrɛ in kɛra o ɲɛna. U ka hakilina falenfalenw kɔnɔna la u da donna fɛn fila la ni o dɔ ye kɛnɛya ani kuranko. U bɛna baara kɛ sira minnu fɛ jamanadenw ka nafasɔrɔ sira kama cogoya min na. Kɛnɛya na sira fɛ u ye a jira u bɛna fɛɛrɛw bila sen kan ka yɛlɛmaw don an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ka baara taabolo la yaasa jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na an ka kɛnɛyasow la, ka minɛn kuraw di u ma u bɛ se cogoya min na ka dɛmɛ don jamanadenw ma. Min ye an ka kuranko nasira ye u y'a jira k'u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa cogoya min na kuranko u bɛ se ka basigi an ka jamana kɔnɔna la. U kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ dɔw bila sen kan min ni o bɛna kɛ sababu ye jamana in fila bɛɛ lajɛlen jamanadenw ka se ka nin ko ka a tɔnɔma bɔ cogoya min na. Avril kalo tile 23 san 2026 Azalaï hôtel Dunuya min bɛ ACI 2000 kɔnɔna la Bamakɔ kaw fɛ yen min ye Bédégoil maaw ka journée de la responsabilité sociétale des entreprises tako sabanan kɛra a kɔnɔna na. Kɛnɛ min kan min ye an ka dugu jukɔrɔ nafolo minisiri ka nɔrɔbila fo ka taga se Canada ambassade ka chargé d'affaires ani min ye keɲebakaw ka maaba caman olu tun bɛ a kɛnɛ kan ani u dɛmɛbaga jɛkulu caman de tun bɛ a kɛnɛ kan yaasa u ye baara minnu boloda ka daminɛ san 2016 ka taa bila san 2025 la u ka se ka u da don o la cogoya min ka ɲɛfɔli kɛ u la. U ye a jira ko ka daminɛ san 2016 ka taa bila san 2025 la ko u sera ka dolari wari miliyɔn 13 fara ɲɔgɔn kan ka baara dɔw boloda jamanadenw ka lafiya kama. U ye a jira ko u sera ka ekɔliso 7 fo ka taga se min ye an ka kɛnɛyaso 3 ani min ye
foraji 50 ɲɔgɔnna u sera ka o de bila sen ka jamanadenw ka nafasɔrɔ sira kama hani u y'a jira fana ko min ye dugukolo hectare 137 buruburu 5 u sera ka o bila sen ka yaasa cogoya min na jamanadenw bɛ se ka baara kɛ ala u ka nafasɔrɔ sira kama sɛnɛ bɛ o la fo ka taga se bagan mara o ni a ɲɔgɔnna caman ma ani u y'a jira fana ko u ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin kɛɲɛba sifinnakaw ni a musolakaw ma ka ɲɛsin u ka baaraw ma u bɛ ka minnu kɛ ni olu bɛ nafala don u kunna folikan kɛrɛnkɛrɛnnen na sera u ma u ka nin baara bolodalen in na u ka dɛmɛbaga jɛkuluw fɛ wa min ye an ka minisiri ka nɔrɔbila ye ale ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen na se u ma an ka jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la ani k'a jira fana ko an ka jamana labɛnnen bɛ ka u dɛmɛ yaasa cogoya min na baara min ni u bɛ ka a kɛ jamana kɔnɔna na jamanadenw ka nafasɔrɔ sira kama u bɛ se ka ɲɛ u bolo cogoya min na. An ka jago minisiri Musa Alassane Diallo ale ni chambre de commerce ɲɛmaakuraw ye ɲɔgɔn ye alamisa don avril kalo tile 23 san 2026 ɲɔgɔn ye min kɛnɛ kan a ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase chambre de commerce ɲɛmaayaso ma u ka wulikajɔ la u ye min bila sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sunkalo wagati kɔnɔna la a ye u fo kosɛbɛ sabu a ye a jira ko jamanadenw ye lafiya caman de sɔrɔ sunkalo kɔnɔna la baloko ta fanfɛla la ani a ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ fɛnɛ lase an ka jagokɛlaw ma olu minnu sɔnna ka u fanga fara jamana ɲɛmaaw fanga ka yaasa jamanadenw bɛ se ka lafiya sunkalo wagati kɔnɔna la baloko nasira fɛ cogoya min na. Min ye Mopti gouverneur ye ale ye sariya kura ta ka ɲɛsin Mopti ni a nɔgɔnduguw bɛɛ lajɛlen ma lakana sabatili kama a ye couvre-feu bila sen kan min daminɛna avril kalo tile 26 a kun bɛ cɛ mɛ kalo tile 30 san 2026 nɛgɛ kanɲɛ 21 wagati a bɛna daminɛ a bɛ kuncɛ nɛgɛ kanɲɛ 6 sɔgɔmada fɛ ani k'a ɲininen bɛ u ka préfet sous-préfet maire fo ka taga se u ka lakana ɲɛmaaw ko u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan ni sariya min talen filɛ a bɛ se ka labato bɛɛ lajɛlen fɛ cogoya min na ani a ɲininen bɛ fɛnɛ Mopti ni a nɔkandugu bɛɛ lajɛlen fɛ k'u ka ni sariya in labato sabu a kɛkun ye an yɛrɛ ka lakana ko ye. Kunun kari avril kalo tile 26 san 2026 an ka finitigilakaw ye wulikajɔ bila sen kan Gawo marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Manjadu ye banbanciwale tigilamɔgɔw juguyala olu minnu tun bɛnnen bɛ ka jigin Gawo dugu kɔnɔna la a kɛra sababu ye an ka finitigilakaw ye taa tugu banbanciwale tigilamɔgɔw maa caman na ka tɛgɛ kɛ u ka maa caman na ani an bɛ wagati min na i ko bibi in na hali sisan min ye an ka finitigilakaw ye u kelen bɛ ka ɲininiw bila sen kan yaasa ka dan sigi ni maajuguw ka waleya la an ka jamana kɔnɔna la. An ka jamana ɲɛmaaw bɔra ka laseli kɛ sibiri don avril kalo tile 25 san 2026 ka kɛɲɛ ni banbanciwale tigilamɔgɔw ye waleya jugu min ta ka ɲɛsin an ka jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Kati Sevare Gawo Kidali fo ka taga se Bamakɔ ma a kɛra sababu ye min ye an ka maa 16 civil fo ka taga se an ka finitigilakaw olu bɛ a la ka olu joki wa dɛmɛ taara ka don ni maa kofɔlen ninnu ma ka se ni u ye teliyala an ka dɔgɔtɔrɔso la yaasa cogoya min kɛnɛya tigilamɔgɔw bɛ se ka dɛmɛ lase u ma min ye an ka jamana ɲɛmaa Général d'Armée Assimi Goïta k'a bɛ folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase an ka finitigilakaw ma u ka wulikajɔ la ani fana a ɲininen bɛ an jamanadenw fɛ ko an k'an janto an yɛrɛ la an ka to an ka so kɔnɔ yaasa an ni maa ninnu kana na dorogo ɲɔgɔn na wa an bɛ wagati min na ko bibi in na fana ko bɛɛ lajɛlen ka a faamu ko basigi nalen don wa ko an kana na sɔn ka kunnafoni kolon fosi lamɛn a kɛra bɔlɔlɔsira ye walima yɔrɔ wɛrɛw la u kana na siga don an dusukun na an bɛ wagati min na ko bibi in na finitigilakaw bɛ wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen na lakana sabatili kama. Gawo région gouverneur ye sariya kura ta sibiri don avril kalo tile 25 san 2026 ka ɲɛsin u ka couvre-feu daminɛ wagati ma a y'a jira ko u ka couvre-feu bɛna daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 19 tɛmɛnen kɔ ni miniti 30 k'a kun cɛ sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kanɲɛ 6 wagati la a ɲininen bɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ko u ka ni sariya in bato
bato sabu a kun ye an yɛrɛ ka lakana de sabatili ye ka se ka dansigi bamanti wale tigilamɔgɔw ka waleyaw la ka ɲɛsin an ma. Kulikoro gouverneur fɛnɛ ye tile 30 couvre-feu bila sen kan. A kunnafoni bɔra avril kalo tile 25 san 2026 a bɛ daminɛ avril kalo tile 25 k'a kun cɛ mai kalo tile 24 san 2026 a bɛna daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 k'a kun cɛ nɛgɛ kanɲɛ 6 wagati la. A ɲinilen bɛ u ka préfet n'u ka sous-préfet fo ka taga se u ka maabaw caman de ma ko bɛɛ lajɛlen k'i seko ni i damayira kɛ yaasa ni sariya min talen filɛ a bɛ se ka labato bɛɛ lajɛlen fɛ cogoya min na. Yamariya bɛ an ka finitigilakaw ni an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw de bolo walima maa minnu yɛrɛ bɛ ni banabagatɔw b'u bolo ni u bɛ ka taga n'u ye kɛnɛyasow la. Yamariya bɛ olu dɔrɔn de bolo ka bɔ kɛnɛma ko yamariya tɛ maa si bolo sabula u bɛ ka fɛɛrɛw de bila sen kan lakana sabatili la an ka jamana kɔnɔna la ka dansigi bamanti wale tigilamɔgɔw ka waleya jugu ma u kɛlen bɛ ka min ta ka ɲɛsin an ma ni wagati laban ninnu kɔnɔna la. Ka kɛɲɛ ni bamanti wale min kɛra an ka jatigɛ wale kɛbagaw fɛ ka ɲɛsin an ma min y'an ka Bamakɔ district gouverneur ye ale ye heure 72 couvre-feu bila sen kan Bamakɔ ni a nɔkandugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. A bɛna daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 k'a kun cɛ nɛgɛ kanɲɛ 6 wagati sɔgɔmada fɛ. A kun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa an bɛ se ka lakana cogoya min na maa jugu minnu n'u kɛlen bɛ ka u fereke an senkɔrɔ dan bɛ se ka sigi u ka waleyaw la teliya la cogoya min na. An ka finitigilaka minnu bɛ Kɛnzanbugukaw fɛ yen nɔ ni o commissaire principal ye Jibiri Ɲanbele ale ni a ka cɛdenw ka wulikajɔ sababuya la min kɛra avril kalo tile 20 san 2026 u ye tɛgɛ kɛ maa 2 la minnu ni ɲɛnaminimafɛn yera u kunna a jirala ko ni maa 2 in si b'a daminɛ san 34 ka taa bila san 40 maa fɔlɔ u kɛlen ka tɛgɛ kɛ u la u ye ɲɛnaminimafɛn bɛ n'a wele ko couche o bulu 20 ɲɔgɔnna o sɔrɔla ale kunna min ye maa 2nan ye u ye tɛgɛ kɛ o la ka maramafɛn 4 de sɔrɔ o kunna. An bɛ wagati min na i ko bibi na ni maa kofɔlen ninnu bɛ an ka kiiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ wa hali sisan an ka finitigilakaw kɛlen bɛ ka sɛgɛsɛgɛli bila sen kan yaasa maa minnu ka baara bɛnnen bɛ nin waleya jugu ma ka dansigi u ka waleya ninnu na. Cakɛda min ka baara bɛnnen bɛ ɲɛnaminimafɛn kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔna la ni olu bɛ an ka Bamakɔ rive droite fɛ ni a ɲɛmaa ye capitaine Demba Tunkara ye u ye wulikajɔ bila sen kan jumadon avril kalo tile 24 san 2026 Dawudabugukaw fɛ yen nɔ min kɛra sababu ye u ye tɛgɛ kɛ cɛ dɔ la fo a dagayɔrɔ la u kɛlen kɔ ka tɛgɛ kɛ a la u ye ɲɛnaminimafɛn bɛ yen n'a bɛ wele nanzarakan na ko couche o kilo 5 ɲɔgɔnna de sɔrɔ a bolo. An bɛ wagati min na i ko bibi na wa a jirala ko ni ɲɛnaminimafɛn kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ maaw ka kɛnɛya ma. An bɛ wagati min na i ko bibi na a bɛ garde à vue la an ka finitigilakaw ka bolo kan wa hali sisan an ka finitigilakaw bɛ sɛgɛsɛgɛli la yaasa minnu ka baara bɛnnen bɛ ɲɛnaminimafɛn baarali ma an ka jamana kɔnɔ ka tɛgɛ kɛ u la. Ka kɛɲɛ ni lajɛrɛ ye min kɛra an ka bolimafɛnko minisiri dagayɔrɔ la alamisa don avril kalo tile 23 san 2026 u tun bɛ ka jateminɛ kɛ san 2025 sirabakan kasaraw la. U ka jateminɛw kɔnɔna la u y'a jira ko san 2025 min ye sirabakan kasara 7,691 de kɛra min kɛra sababu ye ka maa 8,863 ka olu jogin ka maa 648 ka olu bɔnɛ nin na. U y'a jira ko ka kɛɲɛ ni san 2024 fatuta ko camanba de bɔra o la nka min ye maa joginw ye sa ko o dɔ farala o kan o hukumu kɔnɔ k'u bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma an minnu ni bolimafɛnw bɛ an bolo sirabakan sariyaw an ka se k'u labato yaasa an bɛ se k'an yɛrɛ ni ani maa wɛrɛw ni kisi. Alamisa don avril kalo tile 23 san 2026 an ka wasadenw ye u ka lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ min kɔnɔna la u ye sariya sunba 4 vote maa si de ma jira ko ale tɛ sɔn a ma wa maa si ma yɛrɛ minɛ
min ye maa 127 u bɛɛ lajɛlen y'a jira ko u sɔnna ni sariya sunba 4 ma. Ni sariya sunba 4 ninnu bɛ boli an ka lakana ko fo ka taga se an ka coordination diplomatique baara ni a ɲɔgɔnna caman ani an ka yiriwa fana a bɛna boli ni bɛɛ lajɛlen de kan don n'a nataw la. O min ni sɔn kɛra o ma kabini ni décembre kalo tile 23 san 2025 AES ɲɛmɔgɔw ka lajɛrɛ senfɛ. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na ka ɲɛsin Bamanci wale ma min taara ka ɲɛsin Mali ma avril kalo tile 25 san 2026. Union européenne bɔra k'a ka dusumakasa yira ka ɲɛsin nin waleya jugu in ma k'a jira ko u ka dɛmɛ bɛ Mali ye wa k'u labɛnnen bɛ ka fara an ka Bamanci wale kɛlɛli la nin wagati gɛlɛn ninnu kɔnɔna la. N'an bɔra an ta Burkina Faso sibiri don avril kalo tile 25 san 2026 Burkina Faso jamana ɲɛmaa capitaine Ibrahim Traoré ale ye Mali premier ministre ni Niger premier ministre bisimila olu minnu tagara a ka welekan jaabi u ka hakilina falenfalenw na AES sigikun u ye u da don o la min kɛra sababu ye an ka premier ministre General Abdoulaye Maïga ale ye kuma ta k'a jira ko AES ka fanga belebele dɔ de ye seko ani dɔnko ye wa k'o de bɛ se ka kɛ sababu ye fana ka an bɔ dingɛ caman kɔnɔna la don n'a nataw la. Ni bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka livrabaa kɛbagaw fo sabu jɔyɔrɔ ka bɔ an ka baara in na. An bɛ so Barkama logistique transit maaw fo olu minnu bɛ ka an jukɔrɔma don yaasa an bɛ se ka kunnafoni jɛlen di aw ma. An b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔna la Ala ka sankɔrɔta di an ka fintigilakaw ma ka Bamanci wale tigilamɔgɔw k'u fanga nagasi ni Ala m'an ka jɔnya jɔn na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma laadiriya la shukran.